Tile damado yani sungalo ka ban amaw ama fo a jigiya kɔ ni o ye ka fara ɲɔgɔn kan yasa u bɛ se ka tasibila ani ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na ani ka duwawu kɛ ani a ka jamakulu Mali jamana ka lasigiden ni o ye Seku Bɛrite ale n'a ka baarakɛlaw olu fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan ka an ka foli lase ma ani ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ VOA la an kun nana bi sun tigɛ la Malien communauté bɛ Washington yan o kun y'an invité k'an ka na ka sun tigɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ salon ta an y'o kɛ yan ɲinan ta fana de y'a siɲɛ filanan ye donc an bɛ duwawu don Ala ka kɛ ɲɛtaga ye san caman an ka nin kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn kibaruya ka kibaruyaw di ɲɔgɔn ma jamana tagabolo la ani ambassade yɛrɛ baara tagabolo la ani ambassade kunman bon min ye papier ko yɔrɔ ye n y'a fɔ maliyɛnw ɲɛnɛ an fa o ba ani bɛɛ surtout musow u ka taa papier ɲini u denw ye ambassade la u ka taa wolosɛbɛn ɲini u denw ye ambassade la i bɛ taa ni yan wolosɛbɛn dɔrɔn ye ani fa ni ba ka Mali papier dɔ ka taa Mali wolosɛbɛn ɲini n'o ye ambassade la ça ne coûte que $5 ani minnu yɛrɛ bɛ yan maliyɛn minnu sigilen bɛ yan u ma inscrire avec la u ka taa ka to inscrire avec la parce que carte biométrique élection comme bɛ nalen ni carte biométrique t'i bolo i tɛna se ka élection kɛ pour que u bɛ se ka carte biométrique sɔrɔ cogo min na élection bɛ nalen u ka se ka voter élection nata in na donc n y'o de cikan lase o ma n bɛ n profiter ka VOA fana fɛ ka cikan fana lase maliyɛn bɛɛ ma minnu bɛ Amérique yan. Mali tungaranke jamakulu olu ka tɔn ɲɛmɔgɔ ni o ye Abdurahmane Ture ale fana y'a miiriya di malidenw ka nin lajɛrɛ in kan. Bon hukumu y'an se bi o ye an ka suntigɛ ye parce que san o san ni Ala sɔnna ma an bɛ jɛ maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka suntigɛ ɲɔgɔn fɛ. En association et projet doit entamer avec une autre association qui s'appelle African Committee. Donc, Mimba Nyema, Atoro Diana Konate, avec un de mes maliens monobé Amérique du Colocané, ou Alamaseka papier noawi, ou Kaseko de Mekaseka papier Konyenaboyi, ou Kaseka permis sur Kaseka Barake, Balo Horoyala, Kaseka Hal voyager, Kasoro Green Cartite, passeport américain. Donc, au projet de Damena, Améliorana, un peu d'expliquer Moroka Famia. Kamoro informé, et Niko Ingaseka passé congrès la malien de la façon. On peut en follow avec la campagne auprès des autorités américaines, congressman ani anga sénateur. Donc en ka fara ɲɔgɔn kan ka congrès ba de kɛ ka yira Mali bɛ jadi min na maliyɛn minnu bɛ u n'a ka kan parce que dugu tɔw y'a sɔrɔ anw fana n'a ka kan. Ni fara ɲɔgɔn kan a tun tɛna se ka kɛ ni club de doyen ni ale tun ma dɛmɛ don u ma. O hukumu kɔnɔna la Nasiru Ba, Adam Wolegem, Kader Tunkara ni olu ye mɔgɔ ye mun bɛ club de doyen la u fana y'u ka nisɔndiya jira kosɛbɛ. Bi an nana suntigɛ kɛ maliyɛnw ka communauté fɛ maliyɛnw ka organisation ba yan nɔ n'o ye association des Maliens de Washington o b'a d'an ma doyen fana b'a d'an ma donc an b'u dɛmɛ quoi doyen ye mɔgɔkɔrɔbaw ka organisation ye anw bɛ yan nɔ minnu san 10 san 20 san 30 a n'a kɔ donc anw de bɛ u jukɔrɔma don quoi donc an ye nin suntigɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ fana Ala ka san wɛrɛ ta yira an na hɛrɛ la minnu nana a ma mɛn ani minnu nana a mɛnna n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma Maliko la a tɛ ɲɛnabɔ anw bɛ Amérique yan nɔ san 30 san 35 dɔw bɛ yan san 40 donc ni minnu nana bi anw de kan ka sira yɛrɛ u la an de kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma anw ye fili minnu kɛ ka tɛmɛ pour que o fili olu kan'u sɔrɔ o de ɲɔgɔn dɛmɛ yɛrɛ ni suntigɛ n'a ɲɔgɔnnaw ka jɛ ka fɛnw kɛ ɲɔgɔn fɛ ni de b'a jukɔrɔ. Donc an farala ɲɔgɔn kan an nana dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ an selila ɲɔgɔn fɛ an ye dugawu kɛ ɲɔgɔn ye. Ne bolo ɲinɛ ta jara san o san fana a bɛɛ ka di ɲinɛ fana ta jara komi san tɔ. U bɛ welewelekan jumɛn kɛ ka se malidenw ma minnu bɛ yan ani minnu bɛ Mali la nin wagati in na. Bɛn ani sabali ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn minɛ n'an bolo fila ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'o kɛra Mali yɛrɛ bɛ bɔ nɔgɔ la faso bɛ yiriwa yama problème fɛnw bɛ faso kɔnɔ bi o kelen de b'an fana bolo kɔfɛ n'anw bɛnna jamana bɛ fara ɲɔgɔn kan n'an farala ɲɔgɔn kan jamanadenw bɛ fara ɲɔgɔn kan so jamana bɛ bɔ nɔgɔ la Mali bɛ yiriwa hali bi Ala ka Mali yiriwa Ala ka Mali sankɔrɔta Ala ka hɛrɛ kɛ maliyɛn den fɛn o fɛn n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don Amérique ma bi Ala ka hɛrɛ k'a bɛɛ lajɛlen Ala k'a ɲuman sigi so. Maliyɛnw min bɛ yan mun bɛ kɔfɛ a foli k'u ye hali bi fɔlɔ quoi mais n bɛ min demander maliyɛnw an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn minɛ jamana bɛ cogo min na bi vraiment foyi tɛ se k'o bɔ ni ɲɔgɔn minɛ tɛ
on be kɔnɔna la surtout jamana sigilen bɛ ka anw de lajɛ u bɛ fɔ anw de ma ko les diplomates donc anw ye diplomate min an ye ambassadeur de ye donc vraiment on doit donner des conseils à la diaspora et vraiment ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ. Malien bɛ dafa n'an ye sagaso wɛrɛ sɔrɔ ka dun. Tu es Modibo Dambélé kabi Washington DC VOA Bambara tɔgɔ la. On doit continuer entre les doyens et les mamans.